think AGORA is working pretty well. Ne akila AGORA be cogoya min na sisan a taga cogo ka ɲi. Salon misali la Kenya jamana ale bɔra ni Amerique dollar miliyɔn 544 ye. O be bɛn nafolo miliyari 780 minɛnw na minnu nana Amerique jamana kɔnɔna la. Salen t'a la wa douane wari fɛnɛ t'a la. It's a window that gives us opportunity to expand. Ye fɛn mun b'a to anw yɛrɛ bɛ se ka bɔ nɔgɔ la ka baara kuraw dayɛlɛ an ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlenw na. Ne hakili la salon an ye baara 12 o de bila sen kan. And I am very happy with the outcome of my conversation. Ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ nka kumaɲɔgɔnya jaabi la. Ni ye n bila sanfɛla la k'a lajɛ Amerique famayaso Maison Blanche bɛ foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin Amerique jamana ɲɛmɔgɔ Biden ma. A ye dɛmɛ mun don AGORA ale lakurayali la. Ni ale tɛna kɛ Kenya dɔrɔn ta ye tuguni. A bɛna kɛ farafina yɛrɛ de ka ko ye mun bɛ se ka farafina gun ka a jukɔrɔma tonto yasa ka se ka sugu kuraw olu ka sɔrɔ an ka minɛn feereyɔrɔw la yasa baaraw ka se ka dayɛlɛ an fɛ yen. An kumana fɛnɛ bolodiɲɔgɔnma kan fan fila ni ɲɔgɔn cɛ ni nafolobatigiw bɛ se ka na nafolo don cogoya min na an ka jagow ani ka an ka jamana tagaɲɛ koyanw la nafaba de b'olu la. Sɔgɔmada in na n kumana ni Amerique jamana ka cakɛda min bɛ jago kan ani Rebecca Miano ni ale y'u ka jago minisiri ye. An tila k'a fɔ an bɛ kan ka fɛɛrɛ camanba de bila sen kan yasa Kenya minɛnw olu ka se ka Amerique sugufiyɛw sɔrɔ i n'a fɔ an ye bɛnkan an y'a kɛ cogoya min na ni farajɛ jamanaw ka keleya tɔn ye n'o Union Européenne ye yasa jago an'u ka sugu sɔrɔli u ka se ka nɔgɔya Kenya minɛnw ma. Ne kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ ko bɛ kan ka taga cogoya min na ka d'a kan nin bɛna se ka kɛ jago sɔrɔ sira fɛɛrɛ kuraw de ye minnu bɛna dayɛlɛli kɛ an ka minɛnw ye. With what we have done on expanding trade opportunities and opening up markets for our goods.